Aka kunnafoni bakurubaw la anga ministru olu koni ye sigi ballenke kunungo kuluba anga ministru ka ɲɛma Dr Boubou Cissé kunungo aye anga tungarake ka ɲɛmaw bisimila ayira dagayɔrɔ la Côte d'Ivoire jamana kunnafoniw na mɔgɔ dɔw kɔni minɛna maamulu kɔni bi ɲɛnamini fɛn kɛrɛnkɛrɛnya la a bɛ fɔ mun ma ko cocaïne olu feere aw bisimila aka kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛni selifitini kalo tile 6 ye ijira san 1440 i b'a fɔ an tun y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na kuma ɲɛbila la kunungo an ka ministre olu kɔni ye sigi balilen kɛ sigi kɔni kɛra kuluba yɛrɛ la an ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale tun bɛ sigi kɛnɛ kan ale kulubali ale ye kunnafoniya mun sɔrɔ ka an ka jɛko lagɛ ɲɔgɔn fɛ Mali ministre u bi ladala lasigi min kɛ ni a bi kɛ arabaw araba jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ ka yamariyaw kɔnɔ kuluba a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye kunungo juma n'o o bɛnna juin kalo tile 7 san 2019 kɔni ma o ye balika sigi dɔ kɛ kuluba o de kokun kɔnɔna sa o sigi de senfɛ o ye sariya dɔw ta ani fɛn min ye ka kunnafoni dɔw lase ka se mɔgɔw ma o de kokun kɔnɔna sa ministreso min ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye mara cɛ bɔli ma ni dɔw b'a wele ko ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation o ministre ka yamariyaw kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ kabini fɛn min ye décembre kalo tile 30 kelen san 2018 kɔnɔ fɛn min ye Mali wasadenw olu kɔni ka fanga kɔni kun ɲɔngirila o waati a fanga kun bana nka fɛn min ye o nana sariya dɔ ta sariya min ni b'a wele ko loi organique numéro 2018-067 ni o waliyala kabini décembre kalo tile 6 san 2018 ni fɛn min ye sariya sunbaso ni o ye cour constitutionnel yɛrɛ ye olu yɛrɛ ka yamariya kɔnɔna na o ye fɛn min ye waati dɔ kɔni fara fɛn min ye Mali wasadenw ka waati kɔni kan ni u b'a wele nazarakan yɛrɛ la ko mandat k'a fɔ ko o na se ka fanga mara fo ka se o waati kɔnɔna o de ko kun kɔnɔna sa a jirala k'a fɔ ko o kɛla ka da min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya min kun bi jamana kɔnɔ fo ka taa se fɛn min ye kalafili min bɛna kɛ yaasa ka se ka wasadenw kɔni sigi o kalafili ko maaw kɔni kun sigan bɛ a kan k'a fɔ ko kalafili na se ka kɛ nɔgɔya la wa walima u bɛ min wele nazarakan yɛrɛ la ko insécurité ni o ye lakanabaliya ɲɔɲɛlen min kun don Mali kɔnɔ o bɛɛ de namɛ ni o ye a jirala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ hali sisan ko o lakanabaliya fo ka taa se gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen ni jamana yɛrɛ b'a kɔnɔ ko o gɛlɛyaw de bɛ ka tɛmɛ hali sisan ka taa se politique sira ta nasira fɛ wa o de ko kun kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko hali n'i y'a jateminɛ hali sisan o gɛlɛyaw de bi Mali kɔnɔ hali sisan o de la ko u kɔni ye sariya dɔ ta hali sisan sariya min bɛ yen ni o kun ye san 2018 kɔnɔ ka se ka jamana ɲɛmaaw yamariya ka se ka dɔ fara wasadenw ka fɛn min ye mada kan cogoya min na n'u y'u ka waati ye fanga marali waati kan cogoya min na ko o sariya kelen o na o sinsin o de kan ni u b'a wele ko politique de gouvernance ka se ka fɛn min ye Mali wasadenw ka dɔ wɛrɛ fara o ka fɛn min ye mada kan ni o b'a ta fɛn min ye nin waati fo ka taa se mai kalo tile 2 san 2020 waati ko o na kɛ sababu ye fɛn min ye gɛlɛya min bɛ yen o na se ka o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen dɔn cogoya min na ani kalafili a bɛ se ka boli sira jumɛnw de fɛ yaasa kalafili na tɛmɛ sira ɲuman fɛ gɛlɛya kana sɔrɔ a la malidenw bɛɛ lajɛlen ka lafiya u y'a jira k'a fɔ ko o de hukumu kɔnɔ u ye nin sariya in kɔni ta yaasa fɛn min ye a baaraw na se ka nɔgɔya u bolo wa a ka kuma kɔnɔ y'a jira k'a fɔ ko nin waati na kɛ u bolo yaasa u na se ka fɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka jamana kɔni lakana ani ka jamana kɔni kalafili bɛ se ka kɛ sira ɲuman fɛ cogoya min na u na se k'u bɛɛ sigi sen kan yanni kalafili kɔni nata cɛ san 2020 kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ o baaraw bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye kunnafoni dɔ kɔni ta la ka di maaw ma fɛn min ye marabolo ɲɛmaa n'u ye Dr Boubou Cissé yɛrɛ ye ministre tɔw ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye marabolo ɲɛmaa a ye mun de fɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko a kɔni ye maa dɔ suganti maa minnu n'u ka baara bɛna ɲɛsin min ma u bɛ min wele ko dialogue politique inclusif n'o o tɛ dɔwɛrɛ ye baara min bɛ ka ɲini maaw fɛ processus de dialogue politique inclusif ka se ka maaw kɔni ta maaw na se ka se maaw ma ka bɛɲɔgɔnya kumaw kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ politique ta nasira fɛ jamanadenw dusukun na se ka sɔgɔ ɲɔgɔn na cogoya min na ka jamanadenw sɔn ɲɔgɔn ye politique ta nasira fɛ ka se ka adamadenw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen ka kɛ maliden ye wa maaw ka se ka baara kɛ Mali ye cogoya min bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye Mali kɔnɔ o baara min bɛna daminɛ Dr Boubou Cissé a ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye maa dɔ suganti maa minnu bɛna o baaraw kɔni waleya o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko olu maaw la a maa fɔlɔ o de ye professeur Baba Agib Aïdara ye n'o ye médiateur de la République ye monsieur Ousmane Soufi Maïga o ye marabolo ɲɛmaa kɔrɔ ye fo ka taa se madame Aminata Dramane Traoré ni dɔw b'a fɔ ko Aminata Dramane Traoré ale fana ye ministre kɔrɔ dɔ ye a jirala k'a fɔ ko ninnu de sugantilen don fɛn min ye jamana ɲɛmaa fɛ wa jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka kumaw kɔnɔ walima fo ka taa se Dr Boubou Cissé yɛrɛ ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ni maa ninnu bɛ ta waati min na fɛn min ye u sigila ka miiri hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛ k'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ se ka nin baara in kɛ wasa kɔnɔ na kɛ ninnu ye wa
maa minnu do fana ma hakili jolenw de do wa maa minnu fana ye fɛn ye o dɛmɛ ka ni baara ninnu kɛ ko fɛn ye politikimaw ka taa se fɛn ye an ka ladalamaw fo ka taa se fɛn ye jamanaden guwanzɛnw yuru ma koyi ko olu bɛɛ lajɛlen ka fɛn ye hakilina bɛ nin ko in kɔnɔna wa a y'a jira hali sisan k'a fɔ ko fɛn ye u bɛ min wele ko comité d'organisation ko o dɔ fana na sigi sen kan yaasa ka se ka fɛn ye maa minnu sugandilen filɛ ka ni baara kɛ cogoya min na k'u dɛmɛ o ka baaraw la cogoya min na u bɛ fɛn ye minɛnw ta nasira fɛ fo ka taa se dɔnni kuraw ani kumaɲɔgɔnyaw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na n'u b'a wele ko préparation matérielle et scientifique de dialogue politique ko o baaraw bɛna se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na a jirala k'a fɔ maa min bɛna kɛ o ko ɲɛmasa o de ye ambassadeur Cheikh Sidi Jara ye o de na kɛ a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma a jirala k'a fɔ ko Sidi Jara yɛrɛ maa min do sa ko fɛn ye u bɛ min wele ko ancien conseiller spécial pour l'Afrique du secrétaire général des Nations Unies o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye diɲɛ serege naani jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko Nations Unies o ka ɲɛmaaba o ka fɛn ye ladili karamɔgɔ kɔrɔ de kun ye nin maa kɔfɔlen ye n'u ye Cheikh Sidi Jara ye a jirala k'a fɔ ko o baaraw de bɛ sen kan wa ale de bɛna nin ko bɛɛ lajɛlen sigi ka se ka a larawelew kɛ cogoya min na o de hokumu kɔnɔ sa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla don min o de kɛla Mali kɔnɔ Bamako juin kalo tile 7 san 2019 wa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun kɔlɔsilen don min fɛ o de ye Madame Sanogo Aminata Male officier de l'ordre national. Kunungo an ka minisiriw ka ɲɛmaaba Dr Bubu Sise a ye an ka tungarakaw ka ɲɛma Abibu Sila ani a nɔfɛmɔgɔw a y'o bisimila a yɛrɛ dakayɔrɔ la yaasa ka se ka ɲɔgɔn kunnafoniya gɛlɛya min bɛ an ka tungarakaw kɔni kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ tisa a kɛnɛ kan mun kɔni ye ɲɛtaa kunnafonidila n'o ye Amadu Ɲamele ale tun bɛ yen nɔ a ye kunnafoniya mun sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Maliden miliyɔn 6 o ni a kunkanfɛ o de sigilen don tunga na wa sefa wari miliyari caaman u b'o de la don anw ka jamana kɔnɔna na o de y'a to tungarankew ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ni a yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye Abibu Sila ye kunungo ale ni a nɔfɛ jama caaman olu kɔni tun taara jamana marabolo ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fɛ yen nɔ n'o ye Dr Bubu Sise u ka kumaw kɔni nana boli gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ anw ka tungarankew kan an bɛ don min na i ko bi ka taa se laɲini minnu yɛrɛ bɛ tungarankew yɛrɛ yɔrɔ ka ɲɛsi tungarankew yɛrɛ ma diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen nunu de kɛra barow la kumaba ye min tɛmɛna jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba n'o ye Dr Bubu Sise kana se tungarankew yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan kulu min filɛ ni a bɛ f'a ma ko Haut Conseil des Maliens de l'extérieur barosigi nunu kɔfɛ tungarankew ka fara ɲɔgɔn kan kulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'o ye Abibu Sila ye ale kɔni ye dantigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. Non, c'est-à-dire un peu Premier ministre na ka collaborateur fo et Dieu merci bi ayant reçoit ayant la main an sewara parce que an sera ka kuma minnu fɔ ɲɔgɔn fɛ vraiment kuma ayant ka hakiliw mina an y'a dɔn k'a fɔ vraiment jamana tigi ma fili il a pris comme on dit l'homme qu'il faut à la place qu'il faut le parti politique ani société civile minnu sɔnna taama c'est que y'a faamu k'a fɔ mɔgɔ min dɔn a b'a ka baara dɔn ka ɲɛ b'a bolo ka baara ɲɛ et puis an y'a fɔ ka waleɲuman dɔn bon c'est vrai que an ye fɛn dama dama dɔ fana ɲini a fɛ parce que Malien de l'extérieur en carton, comme vous le savez, en carton Bébado, c'est un voulu donc qu'elle est autoproclamé, c'est-à-dire Mali au Conseil de Mali de l'extérieur depuis Sabaniko, c'est-à-dire conférence nationale de toutes les décisions pour que Mali de l'extérieur qu'a fait. Donc en Bouba il y a l'association fêtière. Donc en tant que comportement damadamado ke parce que ambe institution damadamado konnana agno rappelé mais bon députation minier harik député koy agna fay bon pour que député ou ka élection maintenant c'est ka chala fait ateme bon pour que en ka ofana parce que en ka droit fana là pour que conseil économique social ambe conseil collectivité a tora député kola o fana na la soda be nyanabu nan sera kanka député o soro ulu fana bandeme ka donc ka fo en cas droit en cas devoir fana pour que en cas seko sabati parce que député c'est sûr que bina fagné bon ni gonde do en cas commune ke et puis en fana be se ka fo à travers en cas représentant en cas problème mununye peut-être que là ça ou bina ko nogoya ani gouvernement ani wa anka joro an b'aw ladɔnniya k'a fɔ tungarankew kɔni fɛnɛ haminako ba ye Mali yɛrɛ ka basigi ani kolosuma ye o de y'a to Abibu Sila a y'a yira k'a fɔ a ka dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen na se jamana yɛrɛ ɲɛmaw ma walasa basigi ani kolosuma o yɛrɛ tɔ bɛ se ka jidi anw ka jamana kɔnɔna na cogo min na an y'a assuré an kɔni a ka dɛmɛ n'Ala sɔnna a tɛ dɛsɛ an ka côté la n'Ala sɔnna an ye layidu ta ye
et au bas de Malais l'extérieur an ma deli ka engagement ta n'a ma kɛ ni jamana problème dama dɔ sɔrɔ malien l'extérieur olu t'a kɔnɔ ka fɔ retard bɛ dɔw ka ko la u bɛ wuli k'u jɔ dès que o nécessité fɛn kɛra olu malien l'extérieur da kelen immédiatement an bɛ wuli ka an ka donc an ka kɛwalew kɛ le premier ministre ka ko an y'a promis a ka dɛmɛ a ye fɛn dama dɔ fɔ an ye an ye layidu ta ye k'an b'a dɛmɛ a ka mission na pour que a ka se ka ko nɔgɔya a bolo inchallah. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ tunkarankew ka nin fara ɲɔgɔn kan kuluba min filɛ nin ni a bɛ f'a ma ko Haut Conseil des Maliens de l'extérieur a bɛ jamana 67 bɔɲɔgɔnko de la tunkarankew kɔni sigilen don jamana minnu kan. San o san tile 15 mun kɔni bilalen don sen kan an ka jamana kɔnɔ yaasa sigida bɛ se k'a lakana cogoya min na ani jakɔngɔ kɔni bɛ se k'a kɛlɛ cogoya min na o waleya ninnu kɔni bilala sen kan kunungo a jirala k'a fɔ nin ye nin waleya in yɛrɛ tako mugana de ye an ka jamana kɔnɔna na a kɛnɛ ka kunnafonidila caman kun bɛ yen nɔ fo ka taa se cakɛda min bɛ an fɛ yen nɔ n'u ka baara bɛnnen don yɔrɔ jɛyali kɔni ma an ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma Agence nationale de gestion des stations d'épuration au Mali olu kun bɛ yen nɔ a kɛnɛ ka Ali Kulubali kun bɛ ɲɛta tɔgɔ la ani Salifu Ɲare an ka jɛ k'olu ka seereya lajɛ. Ka kɛ ni sigida lakana baaraw ye Mali kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye cakɛyɔrɔ dɔ bɛ Mali kɔnɔ ni u b'a wele ko Agence nationale de gestion des stations d'épuration au Mali ni olu ka baara ye yaasa ka se ka fɛn min ye ji nɔgɔw k'o kɔni lasago cogoya min na yaasa u kana sigida kɔni nɔgɔ walima ka sigida ko bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ olu ka ɲɛmaaw kun ye wele bila fɛn min ye kunnafonidilaw kɔni ma ni o bɛɛ la juma juin kalo tile 7 o yiru jabala la fɛn min ye zone industrielle kɔnɔ yaasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ maaw ye o ka fɛn min ye cakɛyɔrɔ a bɛ ka baara jumɛnw de kɛ o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye nin cakɛyɔrɔ ɲɛmaa ni o ye musolaka dɔ kɔni ye a ye ɲɛfɔli yɛrɛ kɛ maaw ye sigi in yɛrɛ kun ye jumɛnw ye ani u ka cakɛyɔrɔ ka baara ye jumɛn de ye. Mɔgɔw wele bi an bɛ k'o kɛ 15e de l'environnement 20e édition hukumu de kɔnɔ donc comme san o san 15e bɛ kɛ 15e kun yɛrɛ ye pour que an ka se ka mɔgɔw ladɔnniya an bɛ baara minnu kɛ an bɛ se ka sensibiliser cogo min na fana pour que comportement ɲumanw ka se ka sɔrɔ ka kɛwalew la don o don donc an ka bi weleli kun ye pour que kana ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna anw en tant que AGSM anw ka baara ye mun ye ji nɔgɔ ko gestion kɔnɔna la. O kɔfɛ hali sisan musolaka a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka agence n'u y'u ka cakɛyɔrɔ ye yala a ka baara bɛɛ ka kɛ Mali bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ wa fo ka taa se fɛn min ye gɛlɛya jumɛnw ni o sela k'u sɔrɔ ani u b'a fɛ ka baara jumɛnw de boloda don nataw la. AGSM est Agence nationale de gestion des stations d'épuration anw ka baara ye ka ji nɔgɔ traiter ka furakɛ yan'a ka taga bajugu ni kɔw en tout cas kan ka taga yɔrɔ mun na yan'a ka se nɔgɔ minnu b'a la an k'o bɔ a la an tɛ jamana fan bɛɛ fɛ an bɛ yɔrɔ min na bi o ye Tɔnbɔkutu Mɔpti Bamako ani Sikaso mais a ka d'an ye an ka se yɔrɔ bɛɛ la pour que an ka se yɔrɔ bɛɛ la fana il faut que ouvrage de ka k'an bolo yen pour que an ka se ka mɔgɔw sigi olu ka se k'o ouvrage gérer mais comme n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na a ko ka gɛlɛn dɔɔni parce que pour que ka ouvrage sigi wari caman de bɛ don a la o wari t'an bolo bi mais an kɔni ka laɲini ye pour que ka wari sɔrɔ an ka se ka ouvrage kɛ région bɛɛ la an ka se ka antenne dayɛlɛ an ka taga mɔgɔw bila yen bɛɛ la o de y'an ŋaniya ye. O kɔfɛ hali sisan kunnafonidila wɛrɛ kun bɛ yen ale ka ɲɛfɔli la a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali n'i y'a jateminɛ sigida yɛrɛ kɔni nɔgɔlen don wa n'i y'a jateminɛ fana fɛn min ye bana caman bɛ yen o bɛɛ bɛ bɔ sigida nɔgɔli de senfɛ wa o de kɛn bɛ sababu fana ye fɛn min ye denmisɛnninw caman bɛ yen olu kɔni bɛ fatu a ka kungo kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen kan ka bolo de di ɲɔgɔn ma yaasa nin agence nin cakɛyɔrɔ in ka se ka a dɛmɛ cogoya min na yaasa a na se ka sigida kɔni ka sanuya cogoya min na. Ka sabu kɛ fɔlɔ n'i y'a jateminɛ jinɔgɔ ko n bɛ taa n ko ba la ka na i tɛ jinɔgɔ bɔ nka sisan ba de talen don ka bila bɛɛ lajɛlen ka so kɔnɔ n'o ye robinet ye bɛɛ bɛ si o fa dɔw ta yɛrɛ ye douche ye i b'a dayɛlɛ a bɛ jigin i kun nin bɛɛ lajɛlen bɛ woyo ka taa fan de fɛ ji ala y'a dan hakɛ min dan a la o hakɛ de bɛ yen toujours an b'a ta hali n'a taara adamaden kɔnɔ a ji bɛ tila ka bɔ mais fo ji in bɛ bɔ kuma dɔw la a nɔgɔlen de don o jinɔgɔ nin fo a ka saniya jinɔgɔ kasara min bɛ an kan an ka jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ a ka bon ni kasara bɛɛ lajɛlen ye ka sabu kɛ soso dimɔgɔ olu bɛ bana min lase adamaden ma n'o o bɔra an ka banaw la an ka bana bɛ dɔgɔya alors que soso ni dimɔgɔ dun olu ka teli ka sɔrɔ fɛn min na o ye ji de ye jinɔgɔ minnu n'a bilalen don an ka sigida la
dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ko ko denmisɛn 5 o denmisɛn 5 yan'a ka san 5 sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ soso bɛ kelen dun a la n'o ye palu ye o dun tɛ se foyi fɛ jinɔgɔ kɔ bi an welela jɛkulu fɛ jɛkulu min sigilen don an ka jamana fɛ n'u k'a ma AGCM walasa jinɔgɔ minnu bɛ bɔ jinɔgɔ jugu minnu bɛ bɔ an ka dugu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lasaniya cogoya di yanni a ka bila ba la barisa ba in tɛ Bamakɔ dɔrɔn ta ye o wa Bamakɔ dɔrɔn fana man k'a fɔ k'ale bɛ ba in lanɔgɔ ji mana bɔ yan robinet tɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ taa Kulukoro a bɛ taa Segu a bɛ taa Moti a bɛ taa Gawo olu dun u n'u ka fiɲɛ de bɛ jigin ka taa soli ka bɔ robinet tɛ bɛɛ lajɛlen fɛ yen nɔ dantan fɛn wɛrɛw fana bɛ ji la donc fɛn bɛɛ lajɛlen man ka fili ji in na an ye fɛn dɔ fana kɔlɔsi golo baarakɛlaw olu bɛ baara kɛ ni pɔsɔnɛ min ye a pɔsɔnɛ ka jugu cogoya la fo a tɛ se ka traiter a tɛ olu tɛ se k'o traiter bi tulu nɔgɔ joli de bɛ don an ka jamana kɔnɔ tulu barigon joli bɛ don tulu bidɔn joli bɛ kɛ mobiliw la a bɛɛ lajɛlen laban ye tulu nɔgɔ ye nin bɛɛ lajɛlen fana an y'a ye k'a fɔ olu tɛ se ka traiter nin yɔrɔ in na an ka wuluwulu olu ani ji minnu n'olu bɛ bɔ an ka dɔgɔtɔrɔsow la olu jiw de bɛ kɛ ka traiter yan nɔ donc u ye kunnafoni de di an ma an ka jiko yɛrɛ ni an ka jinɔgɔ ko yɛrɛ bɛ cogoya di donc anw ye réseau des communicateurs de ye n'o ye kunnafonidilaw ka tɔn dɔ bɛ yen min ɲɛsilen don sigida lakanani ma o kuma o de kosɔn an nana u ye fɛn ɲɛfɔ an ɲɛna tiɲɛna an y'a dɔn u bɛ se ka fɛn min kɛ u sera ka fɛn minnu fana kɛ ani u bɛ fɛ ka min fana kɛ ka fara a kan AGCM ale ka dala kuma dɔ ye fɛn dɔ ye o de tɛ dɔwɛrɛ ye ko maaw ka baara kɔni kɛ ani maaw ka ko ɲumanw kɛ yaasa an ka sigida a na se ka lakana cogoya min na o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye nin cakayɔrɔ in baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka taa se u ka ɲɛmaa yɛrɛ ma n'u ye directrice kɔni ye a y'a jira k'a fɔ ko a b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen de fɛ bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma yaasa fɛn min ye fiɲɛ tiɲɛni fo ka taa se ji tiɲɛni walima baara fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye ka se ka an ka sigida kɔni tiɲɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma ka se k'o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ. San sa lajaram bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya baloko ta fanfɛla fɛ a kɛnɛ ka an ka minisiri n'o y'an ka minisiriw ka ɲɛmaaba Dr Bubu Sise ale kɔni y'a jira ko ale nimisi wasalen don kosɛbɛ ni ɲina baloko taabolo ye hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ baloko la an ka Mali kɔrɔ yafan fɛ a y'a jira k'a fɔ ko ɲinata kɔni ko ɲɛtaba b'o o la Amadu Ɲamele ka seereyaw an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ dunkafa o yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na o sigi tako 16 o kɔni bilara sen kan nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko 16e session ordinaire du Conseil national de sécurité alimentaire ni nin kɛnɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ Dr Bubu Sise ni ale yɛrɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye ni an ko ma ko premier ministre ale kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan wa kumaw kɔni dilen Dr Bubu Sise ma a kɔni ye Ala fo ka Ala barikada bari a y'a jira k'a fɔ anw ka jamana san 2019 an ye balo min sɔrɔ o kɔni cɛyara ka tɛmɛ san 2018 kan bari Dr Bubu Sise ale ka ɲɛfɔcogo la a ko n'i ye jateminɛ kɛ san 2019 min ni an filɛ la balo minnu ni o kɔni sɔrɔla o bɛ taa se tɔni miliyɔn 10 o ni a kunkanfɛn de ma balo yɛrɛ sɔrɔta la o b'a jira k'a fɔ kɛmɛ sigila 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔngo o yɛlɛnna ɲinanta kan ka tɛmɛ san tɛmɛnen yɛrɛ tɔw ta kan o kɔfɛ a kɔni nani i da don a la k'a fɔ gɛlɛya kɔni ye anw ka jamana yɛrɛ fan dɔw sɔrɔ baloko yɛrɛ ta fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbukutu ka taa se Gawo ma ani Mopti mara fan dɔw bɛ yen nɔ a y'a jira k'a fɔ ji kɔni kɛra sababu ye k'olu dɔw ka malo yɛrɛ tiɲɛ wa lakanabaliya min yɛrɛ bɛ jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan sisan o fana kɛra sababu ye ka degun caman kɔni lase maaw yɛrɛ ma halisa Dr Bubu Sise a ka ɲɛfɔcogo la a y'a jira k'a fɔ siya yɛrɛ damaw ka fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan o fana kɛra degunba de ye ni cikɛ yɛrɛ ma se ka sabati cogo si la o degun min filɛ nin ye a y'a jira k'a fɔ wulikajɔw bɛna bila sen kan min b'a to o yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana camancɛ bolo kan maaw yɛrɛ bɛ se ka t'u ka ci kɛ cogo min na dunkafa o ka se ka sabati anw ka jamana kɔnɔna o kɔfɛ a da nana don kisala ka ɲɛfɔli kɛ o la n'o ye Dr Bubu Sise a y'a jira k'a fɔ n'i ye anw ka baganw yɛrɛ ka baloko yɛrɛ ta k'a lajɛ gɛlɛyaba de donn'o la anw ka jamana kɔrɔnfɛyan fan fɛ ka na jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan ka sababu kɛ lakanabaliya min cogolen bɛ yen nɔ Dr Bubu Sise yɛrɛ ye dugu dɔw ta u tɔgɔ ma ka ɲɛfɔli kɛ o la n'o de ye Tɔnbukutu Gawo ka taa se an yɛrɛ ka Sahel kɔnɔna yɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen degun mun ni tɔɔrɔya minnu kɔni kɛra yen nɔ a da nana don nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ ni ye Dr Bubu Sise yɛrɛ
yɛrɛ ka nin kɔrɔfɔ ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ a ko ni ye anw ka sugu yɛrɛ ta k'a lajɛ baloko kɔni o kɛra wasa ye ɲinan yɛrɛ san kɔnɔna na maa bɛ se k'a fɔ ten tɔ hali n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya kunkurunin o kɔni yɛrɛ dugu dɔw la anw ka jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo ka taa jamana yɛrɛ kɔgɔduyan fan fɛ halisa Dr Bubu Sise ka dantigɛliw la nin kɛnɛba kofɔli in kɔni kan a y'a yira k'a fɔ anw ka jamana dugu fila kɔni bɛ yen nɔ gɛlɛyaba de bɛ olu kan an bɛ don min komi bi fo wulikajɔw kɔni ka kɛ ka se ka nin dugu kofɔli yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ o dugu dɔ kɔni ye an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Gourma Ararus ka taa se Menakakaw yɛrɛ fɛla ma a y'a yira k'a fɔ baloko gɛlɛya kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na wa wulikajɔw kan ka bila sen kan min b'a to balo yɛrɛ bɛ se ka doni ka se nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na halisa nin kɛnɛ kofɔlen ka daw kɔni nana don kisaw la ka ɲɛfɔli kɛ ni ye malidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya kɔni bɛ maa minnu ta fana n'o ye baloko gɛlɛya ye da kɔni nana don olu ka kisa la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ bari a yirala k'a fɔ maa hakɛ min kɔni bɛ yen nɔ ko baloko degun yɛrɛ kan ka se o ma o kɔni bɛ taa se maa 546 bɔɲɔgɔnko de ma baloko degun yɛrɛ bɛ se ka se minnu ma n'i ye olu maaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ maa minnu kɔni ta bɛ yen ko degunba bɛ olu yɛrɛ ka baloko la wa fo balo yɛrɛ ka ɲini joona joona ka di olu ma kofɔlenw ma o kɔni bɛ taa se maa 24 bɔɲɔgɔnko de ma minnu kɔni bɛ degun gɛlɛn yɛrɛ kɔnɔna na o kɔfɛ anw ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba n'o ye Dr Bubu Sise a kɔni ye foli ni tanni ta ka ɲɛsin dɛmɛbaga jɛkulu ma minnu kɔni bɛ u ka nafolo bɔ ka na anw ka jamana kɔnɔna na ka se ka na baloko kɔni degun ta ka bɔ adamadenw kan an ka jɛ ka farafina ani diɲɛ fantɔ kibaruyaw lagɛ ɲɔgɔn fɛ. Kurowari kunnafoniw na an ma ladɔnniya k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bilala sen kan ka taa bɔ jɛkuluba dɔ kan jɛkulu min ka baara yɛrɛ bɛlen bɛ ɲɛnaminifɛnw ani joint ni drogue ko ma diɲɛ fantan ani 4 fɛ sɛgɛsɛgɛliw bilala sen kan yirala k'a fɔ min ye matan ɲɔnbɔɲɔnko kɔni ye maa minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Itali maa 6 la olu kɔni minɛna alamisa tɛmɛlen juin kalo tile 6 san 2019 Kurowari faba kɔnɔna na min bɛ wele ko Abidjan fo ka taa se dugu ma dugu min bɛ wele ko Tabu n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ Kurowari ale ni Liberia dancɛ la nin sɛgɛsɛgɛliw ninnu bilala sen kan a bɛ kalo 9 ɲɔnbɔɲɔnko kɔni bɔ min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma Faransi polisilakaw fo ka taa se Kurowari polisilakaw ale ni Itali polisilakaw olu ye sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan ni sɛgɛsɛgɛli in tɔgɔ kɔni dalen tun bɛ fɛn min na o de bɛ wele ko spaghetti connection o sɛgɛsɛgɛliw bilala sen kan ni waleya ninnu kɔni daminɛna septembre kalo tɛmɛnen san 2018 o kɔni kɛra sababu ye min ye ɲɛnaminifɛn tɔni 1 ani kɔ ɲɔnbɔɲɔnko kɔni ye o kɔni minɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma Brezilikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ ko nin ɲɛnaminifɛn in kɔni kun faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka don wagon dɔ kɔnɔ wagon belebele min kɔni tun bɛ k'i kunda Kurowari jamana kɔni kan kalo 9 sɛgɛsɛgɛliw la a yirala k'a fɔ maaw kɔni sɔrɔla maa minnu minɛna minnu bɛ tali kɛ Itali jamanaden 6 ɲɔnbɔɲɔnko kɔni na fo ka taa se Faransi jamanaden 1 ale ni Kurowari yɛrɛ jamanaden 3 ɲɔnbɔɲɔnko olu kɔni minɛna sɛgɛsɛgɛliw bilala sen kan ka taa bɔ nin ɲɛnaminifɛn kɔni kan k'a yira k'a fɔ nin kɔni ye jɛkuluba ye jɛkulu min sigilen bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na n'olu ka koɲɛ yɛrɛ bɛlen bɛ yuruguyurugu fo ka taa se drogue jugu ale ni joint ni cocaïne kɔni feereli ma min ye Faransi polisilakaw fo ka taa se Kurowari ale ni Itali polisilakaw kɔni ma u ye foli ni walimadɔ ta k'a di ɲɔgɔn ma k'a yira k'a fɔ u ye waleya minnu bila sen kan ka se ka ni jɛkulu kofɔlen kɔni ka fura b'u ka woro kɔni ɲama ko kɛra tariba ye barisa a yirala k'a fɔ ko ni jɛkulu in kɔni ka baara kɔni bɛlen bɛ ɲɛnaminifɛnw ale ni joint yɛrɛ fo ka taa se ani maramafɛn caman kɔni feereli ma diɲɛ kɔnɔna na. Togo jamana kunnafoniw na a jirala k'a fɔ mun y'u ka kalafili kɛrɛnkɛrɛnnen la mɛri kalafili o kɔni bolodalen don kabini juin kalo tile 30 ye san 2019 hakilila jigila kabini san 1987 mɛri kalafili kɔni o ma kɛ togokaw fɛ yen nɔ n'i ye o yɛrɛ jateminɛ o bɛ taa jɔ fo san 32 bɔɲɔgɔnko la nka o bɛna ta mɔgɔ caman kɔni kun y'a laɲini k'u bɛna sen don ni mɛri kalafili na mun kɔni ye togo kiribulonba ye olu kɔni ye mɔgɔ caman kɔni ka lisi rejete ka da sababuya caman kan hali n'a sɔrɔ o tigilamɔgɔw kɔni y'a jira ko basi foyi tɛ olu ka lisi la Jean Kisi ni ale yɛrɛ jɛkulu min bɛ togokaw fɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko renouveau ni ale yɛrɛ o ɲɛmaaba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ye ale yɛrɛ tɔgɔ bɔ lisi la ka sɔrɔ la ko basi foyi tɛ ale ka sɛbɛn ninnu na hali n'a sɔrɔ k'u kun y'a jira ko ale ka mɔgɔ kelen bɛ yen nɔ k'o ka casier judiciaire kun ma kɛ lisi kɔnɔna na ko nka k'ale o ɲini ko o bila kɔnɔ ka bɛn ni juin kalo tile 7 ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko kiiribulon ɲɛmaaw kɔni y'a jira ko wagati kɔni tɛmɛna Pascal Bojona ni ale fana ka jɛkulu tɔgɔ ye ko Ensemble pour le Togo u ye ale fana tɔgɔ bɔ ni kalafili kɔni na ka da a ka sɛbɛnw dafabaliya kan ale ka lafasaba n'o ye Ferdinand Amanzui ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ foyi tɛ ni kuma in na k'u kun ti fɛ dɔrɔn de Pascal Bojona a ka kan bɔ ni mɛri kalafili nɔfɛ o hukumu kɔnɔna na juin kalo tile 7 kɔni san 2019 mun kɔni ye togokaw ka cour suprême n'u y'o ka kiribulonba ye o kɔni falen kun do jamana tɛ bɛɛ kun
kumala k'a ɲini k'a lagɛ n'a sɔrɔ i togo o bɛ ni lisi kofɔlen ninnu kɔnɔna nka an bɛ wagati min kɔnɔna mɔgɔ caman kɔni kamana gannen don ni kalafili ko in na ka da ka lisi yɛrɛ kuma wɛrɛ ti lisi mun yɛrɛ kɔfɛ o kun kan ka bɔ ka bɛn ni tile 25 de yori kalafili cɛ nka kalafili kɔni wagati suruyara lisi finali kɔni ma bɔ fɔlɔ. Sudan jamana kunnafoniw na a jirala k'a fɔ mun kɔni Ethiopie ministriw ka ɲɛmaa ye n'o ye Abiy Ahmed ale y'a kunda Sudan ka kunungo jumadon ka bɛn ni juin kalo tile 7 a ka ni tagama senfɛ a kɔni bala k'a laɲini ka kuma ɲɔgɔnya ta Sudan finitigilakaw ale ni jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn faamuya cogoya min na ka d'a kan ni ye a tile 4 bɔɲɔgɔnko de ni wulikajɔkɛlaw kɔni ɲanginen don Sudan kɔnɔna na o kelen don waleya mun ye mɔgɔ caman kɔni nin tora o waleya senfɛ ni Ethiopie ministriw ka ɲɛmaa yɛrɛ ta k'a lajɛ Abiy Ahmed mɔgɔ dɔ a si bɛ taa jɔ san 42 bɔɲɔgɔnko na mɔgɔ dɔ dusu b'a kɔnɔ wa a ka baara bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ bɛn ani keleya de ɲini jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o de kama a y'a kunda Sudan ka kunungo a ye sigi ka kuma kɔni a y'o ta ni Sudan lakana tigilamu fanga sinamato ani jamanadenw caman ye Abiy Ahmed ni y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ni y'a nako filanan de ye Sudan jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na Sudan kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛnlela mulu kɔni bɛ jaw ta n'o ye photographe ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛnɲɔgɔnya kuma kɔni sɔrɔla Abiy Ahmed ani Sudan lakana tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan k'u ye photo ta ni ɲɔgɔn ye photo in na i b'a ye k'a fɔ u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo wa k'u bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛ la olu phototalaw kɔni fɛ o kɔni ye bɛnkan sabatitɔla ye o hukumu kelen de kɔnɔna na Rashid Abdi ale kɔni ye jateminɛlikɛla ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko juin kalo tile 3 n'o bɛnna tɛnɛndon yɛrɛ ma ko wulikajɔkɛla caman de ɲangina u ni na o kɛra waleya jugu mun kɔni ye joli kɔni kunbɛ Sudan jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ mun yɛrɛ o waleya kɔni boloda ni o kɔni ye finitigilakaw ka ɲɛmaa ye finitigilaka mulu bɛ n'a bɛ f'u ma ko paramilitaire ko o cɛn yɛrɛ kɔni k'ale sisan ko jama se ka ye maa si fɛ ko yaasa bɛn ani keleya min bala ka ɲini Ethiopie ministriw ka ɲɛmaa fɛ olu ka jamana kɔnɔ o ka se ka sabati ko fɔ maa min kɔni ye ni waleya kɔni boloda tɛnɛndon Sudankaw fɛ o ka se ka o tigi ɲagi sinɔn ko mɔgɔ caman bɛ k'olu dusu kɔni tɛna sumaya ni cogoya in na o n'a nasira la Addis Abeba n'o kɔni bɛ tali kɛ Ethiopie jamana yɛrɛ kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni Ala n'a kira sɔnna ma ko bɛɛ ani keleya bɛna sabati Sudan jamana kɔnɔna na. Algérie don kunnafoniw na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kabini wulikajɔ bilala Algérie jamanadenw fɛ min y'u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika ale kɛlen ko k'i sɛbɛn fanga kɔnɔna fanga kɔni minɛna maa minnu fɛ olu kɔni ye u ka lakana tigilamɔgɔw ye nka yirala k'a fɔ jamanadenw ye wulikajɔ kɔni cɛ k'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ n'o ye lakana tigilamɔgɔw ye ni fanga b'u bolo k'u ka u senbɔ fanga na ka kɛ o nɔ kan fanga tigilamɔgɔw kɔni fanga bɛ maa minnu bolo olu kɔni tun ye kalafili kɔni labɛn juillet kalo tile 4 nata nka jamanadenw ye wulikajɔ kɔni bila sen kan k'a yira k'a fɔ ko olu ma jɛn n'a ye ka kɛ o waleya ninnu nɔ kan kabini kalafili don kɔni kun fɔra lakana tigilamɔgɔw kɔni fɛ juma tɛmɛlen kɔni kɛra juma fɔlɔ ye min kɔni kɛra sababu ye jamanadenw bɔra ka taama k'a yira k'a fɔ ko u ma jɛn ni o sariya kɔni ye ka kɛ o nɔ kan a yirala k'a fɔ juma tɛmɛlen kɔni kɛra a jumakun 16nan kɔni ye wulikajɔw barika kɔni bonyalen bɛ Algérie jamana kɔnɔna na nka o seereya ninnu y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni fanga kɔni b'u bolo an bɛ don min na i n'a fɔ bi Algérie jamana kɔnɔna na n'o ye u ka lakana tigilamɔgɔw ye ni o yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnɲɛna doloci an ka denmisɛnnin mulu kɔni taara an ka faso Maliba kunna wolo kɛrɛnkɛrɛnɲɛna Pologne jamana kɔnɔ kunungo olu kɔni ni Itali kɔni bɛnnen mun kɔni Itali jamana ye olu ye 4 kɛ an ka denmisɛnnin ninnu ye 2 kɛ o kɛra sababu ye ni o kɔni bɔra ni ɲɛnajɛ in na Amadu Ɲamele kunnafoniya mun sɔrɔ ka an ka jɛ k'a lagɛ ɲɔgɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ diɲɛ walanba min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko Kujumon Junior e ko kunungo anw ka denmisɛnw u ma se bolibana de ka sababu kɛ ni yɛrɛ ni dolaciw yɛrɛ ta k'a lajɛ ni a yɛrɛ bɛ ka kɛ Pologne jamana yɛrɛ kan anw ka denmisɛnw hali ni y'a sɔrɔ kulon kɔni daminɛ cogo kɔni tun ka ɲi u bolo kunungo u kɔni sera dandugu la bari jamana min bɛ yen nɔ ni an bɛ se k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ dolaci jamanaba don n'a bɛ fɔ a ma ko Itali o kɔni kɛra sababu ye k'an ka denmisɛnw kɔni sen bɔ kulon na hali ni y'a sɔrɔ a kuma kɔni cayalen don diɲɛ yɛrɛ bunakun kan bari dɔw y'a yira k'a fɔ jalatigɛba ale kɔni ye anw ka jamana minɛ k'a di Itali jamana ma anw ka samata sɛgɛnmankanw a bɛ fɔ minnu ma ko Aiglon dolaci kɔni daminɛnen sanga 12 la Ibrahima Kone ale yɛrɛ bɛna a yara anw yɛrɛ ka jɔ la min bɛna kɛ kelen ani kanangolo ka taa Itali yɛrɛ kanu na o kɔfɛ sanga damadɔ sanga 21 na Usman Jakite ale kɔni bɛna gɛn bileman de la min kɔni ni a kuma kɔni bɛ tiɲɛ dolaci tɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna na ale sen bɛna bɔ kulonkɛ yɛrɛ la nka an ka denmisɛnw ka dola dɔn ani dusukolo min yɛrɛ tun bɛ u la kɛnɛ kofɔlen yɛrɛ kan Seku Koyita ale kɔni bɛna wulikajɔ dɔ sabati sanga 30 ani sanga 8 na ka se ka cɛlu kɔni bɛɛ lajɛlen bila
da kelen na kelen ani kelen ka taa nin dolaci tɔn fila bɛɛ lajɛlen kanu na nemuruci mun kɔni kɔfɛ italikaw kɔni tɛna u sigi k'u bolo fila da u sen kan olu kɔni bɛna bi filanan sɔrɔ k'o don min bɛna don sanka 60nan waati ka kɛ 2 ani 1 ka taa itali yɛrɛ kanu na nka anw ka denmisɛnw halisa u ka dusukolo ani u ka cɛsiri mohamed kamara sanga 70 ani sanga 9 ale kɔni bɛna cɛlu kɛ 2 ani 2 ye ka taa ni dolaci tɔn fila bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ nka i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na dolaci daminɛw la kelen kɔni gɛnna ka bɔ anw ka denmisɛnw na o kɛra sababu ye ka sɛgɛnba de bila anw ka denmisɛnw kan na wa o jɔyɔrɔ yɛrɛ bɛna ye o cogo kelen fɛnɛ na dolaci sanga labanw kɔni kɔnɔna na italikaw kɔni bɛna wulikajɔw sabati ka se ka bi 2 kɔni sɔrɔ k'o don anw ka jamana na nka dolaciw kuncɛyɔrɔ la mali kɔni bɛna gɔri kelen sɔrɔ hali ni y'a sɔrɔ seku koyita ale kɔni bɛ dɛsɛ ka o cɛlu kɔni sɔrɔ k'o don dolaciw kɔni bɛ kuncɛnin kan 4 ani 2 ka taa itali kanu na wa itali yɛrɛ an bɛ se ka fɔ nin ye ale talen demi-finale yɛrɛ kɛnɛ kan n'ale ni Ukraine jamana yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔni bɛna kɛ sababu ye anw ka denmisɛnw kɔni sen bɛ bɔ nin kilo in na n'o ye samata sɛgɛn mankan minnu ka dolaci kɔni tun bɛ ka kɛ Pɔlɔn jamana yɛrɛ kan anw ka denmisɛnw u kɔni sen bɔlen filɛ kilo in na hali ni y'a sɔrɔ u kɔni binna k'u ka kɛlɛkɛminɛn t'u bolo. Ni ne bi dansigi aw ka bi kunnafoni na an b'a fɔ aw ma aw k'an bɛn sini ala ka bɛn keleya ani basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na